ko meleke fila b'o aya bibili k'i b'a sɔrɔ kaman fila b'a mɔ kaman kelen wɛrɛ bɛɛ o ye kaman saba ye meleke dɔ bɛ wuli k'i b'a ye kaman naani aya dɔ bɛ wuli ala ko ale ka dali yɛrɛ jidila ka tɛmɛ o bɛɛ ka melekɛw la bilen Laylatul Qadri fɛ ko Muhamadu y'a lakali sallallahu alaihi wasallam ko Jibrila kaman kelen k'a y'a jigi dugukolo mɔ k'a ye diɲɛ cɛrɔ tigɛ komi koko bolo Allah bi fɔ de ma waruhu fiha bi izni rabbih min kulli amrin salamun hiya qamatil fajr ashba manzili ala kira ko ale y'a ye meleke sawrara k'a y'a ye cogo wɛrɛ la a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ ma sidratul muntaha ko a nana mɛlɛkɛya sawura la ko n'ale Mamadu tɛ ala ka jɔn tɔw n'i y'o ye ko i na sin ka yeli ten walahi a bɛ ko ale fɛ ala ye farikolo min dilan Mamadu la a ma dilan jɔn wɛrɛ la o ma kɛ ko ale y'a ye mɛlɛkɛya sawura la ale tuma min na ni kuranɛ bɛna jigin ale ala kira kan suratul an-nujm ko a bɔra yɔrɔ kɔrɔ talen fan fɛ o kɔrɔ ye kɔrɔnɔn fan fɛ o don ko Mamadu gɛrɛla ale la ko a gɛrɛla ale la ko ka tila k'i gɛrɛ a la ko ka na surunya ale la ko a ko o kɛra sa fadalla fatadalla Allah a kɛra ko komi kala ni a juru tiɲɛ kasuru k'a y'i gɛrɛ ale la ten alisilamɛw a ye den ninnu lajɛ sa ne maa min ko ala ti fɛn fɔ maa ye walahi ala kun t'a yɛrɛ tɔgɔ da ko Eliwadudu a ko tɛ kɛ walahi o tɛ kɛ o tuma n'a yɛrɛ kanu wa a y'a yɛrɛ kanu ala ye dɔ de kanu a ko Eliwadudu walahi a ko ne ala de ye kanu gɛlɛn masa ye kanu gɛlɛn tigi o don n'i y'a mɛn a y'a kanu a ye dɔ de kanu o ye tiɲɛ ala ye a tɔgɔ da kuranɛ sura kɔnɔ ka tila ka Mamadu kanu k'o tɔgɔ fara a kan warafayna laka zikra Allahu akbar laka zikra Allahu akbar ni selila ye seli wele n'a ko Allahu akbar Allahu akbar o kɔrɔ ye ala i ka bɔ ala i ka bɔ awɔ a bɛna mun da o kan ashhadu an la ilaha illallah ala in seereyara koyi ashhadu anna muhammadan rasulullah ala i ka ciden Muhammadu baara banna saa dana Abulayi ja surula o bɛ na wa ayi o kuma tɛ ma ala bi maa kanu wallahi min y'a ja o don bari a y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko fa'alu lima yuridu ko min b'a ne ala ja m'o kɛ wallahi bari o don an ye wasifa kɛ fini min kɔfɛ n ye nin fɔ a ye ka tɛmɛ i y'a fɔ wallahi ala t'a ka jɔn nɛgɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ayi o tɛ kɛ ala ye sayiba dɔ ni nabi ɲuman dɔw kɔndɛ k'a di ne ma k'a jira sansu ye jumɛn ye maa min dalen bɛ kumakan mɛn sankolo la tiɲɛ alahi Seko Amadu nin ye kabako ye sa o bɛ kɛ Seko Amadu la o bɛ kɛ dɛ hali bi sɔgɔma n ye n ka kalanden dɔw wele ka na fɔ dɔw bi yɛrɛ o se numu kan nkaw ka naya ta maa fila ɲɔgɔn na bolila ka na kɛra maa fila in na n dɔgɔkɛ b'a la dara b'a la n ko a ye na n ko tile bɔ mɛ tile bi fɛ dɛ n ko nin t'a ko dabilalen aya n'aw tuubira wa a ko an tuubira n ko a ye boli ka na
u nanu jɔ k'u ɲɛ d'a kan u bɛɛ kabara ayiwa ko a ko nin b'i ye wa sangani dɔrɔn a sera ka tunu ten kaba a tununa ten su a jigira k'a tunu ten a kɛra ten sɔgɔmada in na a kɛra ten a kooli bonya a bɛ soden kelen surunya sɔgɔmada in na kabakoba in de kɛra nin kɛra Kati ne fana la n bɛ so sanfɛ wulasuma la tan n ka sotigi dɔ n'a mɛ fo an bɛ sigi n bɛ ta o kɛra kɛɲɛka yɛrɛ fɛ koyi an y'a belebeleba gulolen ale y'i kun kɔrɔta ne y'a bolo si a ma dɔrɔn a bɛɛ y'a ɲɛ salo a taara a ɲɛ ɲɛna ten k'a tunu ten Allahu akbar at-takbir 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 suma at-takbir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ɲɛli a kan ka ne kabakoya bari ne b'a dɔn ne ɲɛ tɛ fɛn wɛrɛ la mais ni Ala y'a yira cɛ min na n b'a ye mais a bɛ tunu a la mais ne bɛ maaw wele k'a yira o la u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ni seere kɔ la tiɲɛ don ne sɛgɛnna kuma la o a kɛra kurajiw tiɲɛnɛ na Ala bɛ mun yira taa nin tigɛ i k'a ko a kɛra ten n'a tiɲɛnɛ so la min n'a fɔ min ko a la dɔrɔn n bɛ Ala tɔgɔ dalen a sanfɛ n yɛrɛ bɛ girin ka bɔ n bɛ aw wele ko aw ka na ma nin faamu dɛ a caman kɛra kabako dan anw ye kow de ye mɔgɔ kan ka da Ala la ye bari se si tɛ jɔn ye k'e bɛ se ka Ala tɔgɔ sɛbɛn ji la abada so kɔnɔ e b'o sɛbɛn n'a ma diya dalen masa yɛrɛ ye o fanga t'i bolo o fanga t'i la ayi ka n'a kɛ yirisuw min bonya u b'a sɛbɛn u yɛrɛ ye Muhamadu kɛra nin yɛrɛ kan ka tila k'a fɔ aw ye gunaw bɛ kow de la Seku Amadu sigilen filɛ a sɛbɛnlen bɛ ne yɛrɛ kan Muhamadu n yɛrɛ kan Allahu akbar gulo bɛ kow la a b'a fɔ a min sɛbɛn bɛ n kan a ka bon dɛ hali fili t'a la a sɛbɛnlen bɛ farikolo in kan Muhamadu nka n ma fɛnɛ n'a ye dɛ a kɔni poyi la a kɛra o ye tiɲɛ tiri bɛɛ an y'u ye u bɛ tɛgɛ kɔnɔnaw yira Muhamadu bɛ n tɛgɛ kɔnɔ o bɛɛ ye ko wɛrɛw de ye mais a bɛ farikolo dɔ de kan o de sigilen filɛ Allahu akbar a kanu don fani min kɛra sisan n y'a fɔ a ye i y'a fɔ Ala de y'a ɲamoriya a ye fɛn minnu fɔ a la maa o maa ye wasifa kɛ nin kɔfɛ i ŋɛli ye ɲuman silamɛ bilahi Ala yafari ma fɔ n'i ye kura kɛ Allahu akbar ni de kama ne ti sɔn wasifa ka kɛ n kɔ ayi n'o tɛ sunɔgɔ ja kuma don walahi an n'an jurumu bɛɛ wuli ka n'an sigi a kɔfɛ siga t'a la jɔ da kuma in yɛrɛ la o ye i curu kuma de ye Ala fɛ kana da i jurumu la dɛ ayi elbiru la yabula wa zanbu la yunsa kana da i yɛrɛ la Ala ti jɔ jurumu la k'a ka dɔgɔ ayi i bi jɔ fitinin min na o de bi se tasuma ma a y'a janto nin na nin bɛɛ kɛra u y'a bɛɛ la nɔgɔ k'a bɛɛ kɛ a ye taa seli dɔrɔn silamɛ ye seli ye seli de y'a bɛɛ ye seli b'a daminɛ o b'a laban o de y'a kɔ o y'a kɔma o y'a cɛmancɛ a t'a bolo nka selilaw bɛ ka maa fa selilaw bɛ ka sonyali kɛ selilaw bɛ ka furu sa selilaw bɛ ka mɔgɔw den ka baara tiɲɛ selilaw bɛ ka sigiɲɔgɔnya la k'u datigɛ ɲɔgɔn na fɔ dɔ bɛ sa k'u datigɛ Allahu akbar nka ko seli de y'a ye ni seli kun ye silamɛya ye bilahi a ka Seku Amadu kun bɛ jɛn a kɔ wa an tun bɛ ban a la ka kɔma ni a tɔgɔ ye di boliw ta kan Allahu akbar at-takbir at-takbir
التكبير التكبير ثم التكبير لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ni seli damadu ko jogonuma ka wallahi hakilimati do kira ka dine ina abata kira ka dine sigile men jogonuma dika wallahi asigira jogonuma ka wa jogonuma ngi seli dika ka ayo ko seli be mu nyama ay ama fa ma sama ki bo jogojugu la إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. ko seli be ma sama ko ki bo wale juguro ki bla sira nyuma ka ni ya soro seli be ka wale jugu kala min ka wale jugu ya du seli e nafanya hoyi abata akhondra e bo kuma sera seli atani wallahi aya jandurna o kaka o de kama no ko jandu fini na no ala sama ne ba do jeeti to ay nga aye dugu franje o kari je araka kele do no fe o ka kala anya nyowo taka fere misiri do kono no ko imana se ki tendu ko kele wallahi o kara ne fere ti ni ala ko billahi ala bato kumbe dabla ngo febi min yini ala ko fe mata hake do akaja mina daga damo wala na kabi mina fo ko shego amadu ko femere bi yini ni ala te o de yini dai wo femere rabbi se Allahu akbar eje bi kadi ne tarama nyini ve soroli awa o koro di nye doni jigi doron nglera ndara mulumo kata nyo ko madine misiri bafu Allahu akbar o nyini bado ngojo me ya ko kira dame ayi israja sirbe ngwa be mi ko giraji mi fi ko ku nye do ya sirajara nye do no nyebe kaburu bere badola dɔwɛrɛ b'a kɛrɛfɛ kini fɛ dɔwɛrɛ b'o kɛrɛfɛ sabado ngwani ye jɔn ye ko Abubakar Sidiki cɛtigi ngwani ye jɔn ye ko Seydina Umaru ngo ɲini bɛ sɔrɔ la a sɔrɔ la ale ni ma bɔ ya bilen zera mara a wasara Allah ya wasara ngo mun ka kɛ ko na ai ibolo da kira ka kutuba kɛ yɔrɔ kan Allah akbar n'u b'a fɔ yɔrɔ ma ko arawuda Allahu akbar arawuda ngwa ya seli yɔrɔ ko afle nye jamakulu sɔrɔ yɔrɔ la faasi dɔ te da yɔrɔ dɔ bi dɔ se boyi tan dɔ bile se boyi maa ti dimi bɛɛ sabali bɛ ala fɛ i bi dɔ bile se cɛ bɔ k'i te se dugukolo sɛgɛn ala y'i lajɛ dɛ an tilalen kɔ la a ko banbali dɔ bɛ yan a ko Abubakar Sidiki ni Umaru a ko kunbɛ n'u sigi da in na kira kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam an ka taa an sigi o yɔrɔ la an y'an sigi fɛn ɲɛsin bɛ da ma ko nin de ye kira ka da ye ko Ayisa ka da yɛrɛ filɛ o don ne ko ɲini fɛn sɔrɔ la a sɔrɔ la dɛ a fɔ fɛn min ɲinina ka fara misiri in kan o ma cɛya sa o cayara ala cayara an bɔra yen o ko dɔ yan misiri dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o de ma masijidu saba ko kira ka sanji wele misiri ayiwa ko jiko gɛlɛyara matinɛkaw taara a nɔfɛ ko na ala deli an ye o n'a ka so cɛ mɛtiri 60 mɛtiri 50 a ti tɛmɛ o kan a ti farada sira fara in sɔrɔ ayi ko kira nani bolo fila ja o yɔrɔ in de don ka ala wele matinɛkaw ko a don ko f'i ye kira kamankɔrɔla ye k'a y'a bolo jigin ka sira minɛ k'a bɛ taa so kɔnɔ
sanji ye kira tɔ gɛn ka taa so Allah. fo mɛnɛkaw tilara ka na deli ko ala deli n'o tɛ jinɛ cɛni kɛ Allahu Akbar. At-takbir. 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 Suma at-takbir. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Be. Muhammadu. ko in bɛɛ ye muhamadu ko de ye o u ka n'i nɛgɛ sani k'i kunkolo ci k'a kɛ fankelema ye n'i ti kira yɔrɔ dɔn f'u b'i bolo dɛ ni ala kira muhamadu tandɔ ma caya i nɛ kan aya sigara rɔ i na fila a la walahi i na fila a la I bɛ fili. Allah bɛ fili. tiɲɛ dɔ bilen yan Wallahi. banabaatɔ laban dɔw bɛ t'u to a da la fo la ilaha illallah fo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah a y'a fɔ koyi wa n fa kunna kɛra koyi N de ka siran. n'a kun b'a fɔ a yɛrɛ ma jɔn ko aw bɛ taa bila a la jagoya Olu de y'a bila la. N'o tɛ ale tun t'a fɔ. o tuma olu bɛ maa don alijinɛ kɔnɔ n'u da ye olu bɛ maa bɔ a kɔnɔ n'u da ye wa ko in ye alakira ko de ye O don. alakira muhamadu ko de don n'o t'a la ka n'i yɛrɛ nɛgɛ i ni ala ti ɲɔgɔn ye k'o ye relation de ye. Awɔ. O don tɛ. faamaba dɔ ka telefɔni nimoro ta waasi ni pereda ka ɲɔgɔn ye Awɔ. Siga t'o la. ko in kɛ cogo ye nka n'o t'i bɔ kuluba sira minɛ i ka taa i yɛrɛ tɔ min b'a bɔra i yɛrɛ b'a ye. Muhammadu Rasulullah. Dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw bɛ lafiya. ko in ye alakira ko de ye. Tiɲɛ. O don. an taara n'o misiri in na ɲɛbolo fila fana diya ala ye. O ka kan. a fɔ an bɔlen mɛtiri misiri la o tɛna bɔ wa. O kuma fɔ dɔrɔn ni ala ko don. ni ala ɲini don a ɲini bɛ yen dɛ. A bɛ yen. nka an bɔra yen an bolo minɛ n bɛ fa wɛrɛ filɛ. Awɔ. u ye misiri wɛrɛ yira aya ko masjidu jaaba ko dugawu jaabi misiri Awɔ. n ko jɔn ka dugawu jaabira a ko kira n ko yakuma o tuma kira a ye ala ɲini fa bɛɛ koyi A y'a ɲini dɛ. A y'a ɲini. ko n'i ye fɛn o fɛn fɔ nin yɔrɔ in na ko ala b'a minɛ Ayiwa. n ko ala ɲɔ b'i jɔyɔrɔ la yan O ye tiɲɛ ye. an bolo jaa b'i ye Walahi. an tilar'o la Ayi. u ko samedi o samedi Awɔ. ko kira bɛna seli misiri jɛman dɔ la a bɛ fa dɔn a ko yan don i mana taa minɛ i b'a fɔ diɲɛ jama taara yen Awɔ. A bɛ ten dɛ. an taara an seli a seli cogo la yen ka ala ɲini ye yala tɔ ninnu kun tɛ ala ɲini yɔrɔ bɔ wa Ala ɲini yɔrɔ dɔn. Nka fɛn wɛrɛ de bɛ ɲini. an bɔra yen Ahan. u k'o t'a bɔ dɛ Ayiwa. a ko misiri dɔ bɛ yen ko masididu kebila tayini O kɔrɔ ye jumɛn ye? ko kɔrɔn fila misiri Alahu akibar. n'i donna a kɔnɔ Awɔ. i bɛ muradu fila yala i seko si t'o la muradu fila Allahu Akbar. i mana kelen o kelen ye i b'a fɔ o b'i kɔrɔn fɛ Tiɲɛ. Alahu akibar. O fana kɔrɔ. a tɛ se ka ɲɛnabɔ hadamaden fɛ O ye tiɲɛ ye. an taara an seli o kɔnɔ O ka kan. o ko a ko misiri 7 dun Wolonwula yɛrɛ. misiri 7 Ayiwa. Ha. karamɔgɔkɛ u ko misiri 7 ye ko kira tun bɛ tile taama ani ɲɔgɔn cɛ a janya Ha. nka an y'a sɔrɔ ala y'o surunya ɲɔgɔn na de Alahu k'a kɛ akibar. ɲɔgɔn ni da ye Walahi o kɛra. an taara ala wele nin kɔnɔ O ka kan. o tuma nin yɔrɔ bɛɛ yaala kun bɛ tigɛ Nin bɛɛ ye ala ɲini ye. Ala ɲini tɛ yan. Awɔ fɛn wɛrɛ bɛ ɲini ka o fara tuma ala la kan. o tuma la Non. misiri min y'i ja ta ye seli ye K'i seli ye. i b'a dɔn i ni ala bɛ bɛn yɔrɔ min ta ye O ka kan. n'a ka di ye yan bɛɛ bila taa i ka juma seli bamakɔ misiri ba kɔnɔ. Walahi. Non. a ma ban lahara mɔgɔw bɛ ɲininka misiriw kɔnɔna na Non. i bugu bɛ min ma anw ka misiri n'a y'a sɔrɔ o y'a namaralen ɲɔ i b'i ka bato kuruw bɛɛ kɛ ka sa ka tila ka t'i jɔ k'aw ma seli misiri kɔnɔ dɛ Walahi. Nin ye tiɲɛ ye seko. Tiɲɛ. a tila ka taa fɔ alimami jɔn y'i bila yen Non. quartier kɔnɔ
anga fama horo do me ya wari kuma fe abi fama do wallahi o de misiri korona mo minaze je o kama anje na ka blala ma gote o bla nikara almami nga do ku ala delinga sakashide wallahi o ba fo kuma ikasedi shimamene o ka tuwa pesa imam la yatibu je ikasedi mamene ikabato mamene Allahu akbar ma bato me balula woni bala Allahu akbar karoke afo bijumala akara aba jandunda o kaka ala bi ko ke ko do kam je ne wasfa ko yi no na keri nyana ne bora kala mai tiso akaki kofe ai ala ni jira ne la do bi ne ko nti sebe kati angata do manzana ndara boka awo ngabu ale mu yu siga aka akwa shego ni metore kuna tatudi ngo ala ta abiti ku kele bonguna ai o pata Allahu akbar je asebele ka ba no anya fini folo sebe ngo ni yene nafa maliya ube kla ka no foto kopie ka chinyo mo boke te wasifa mi yere nyedo bi tusigo ka ngwaye deza mabwala cheno Allahu akbar o deza ba ine bwala ka kla ko sebe sebe tugure itayi oje balo o ko edrashi o koduni o ko okay ni ake tuo zuru kile ma zero waje ko ta wo ke ya awo okay nyayi akera oje do ye wele shinu iga wasifa fini sebeli do ba ka nyanyo ana do ta ka taxi ngoko aya awu nyayi aka de akwati yere pili wasifa la ife wole madama onga do yaje oje we are sure ka kla ka bla babla wallahi aya jando aya fewo fe na ya kanu aya minati ibulu je wallahi dugulita la wasifa fleni oje kan fodro no shawamaru ka wasifa mimi ke ya awo wasifa utara jonna awo Shego Amadou Tijani odo tara Shego Amadou la oje no ye Tijani kaw bilininge odo wallahi bele bara babi ko dugu mina o ye Tijani ye babu dugu de togo dale fila yere ana la fori Shego Maru Tijani oje abana hoyi Tijani ti do were ala hoyi Tijani ya awo dugu fa ayne mayde kaw de banala somo banala Algérie ayne mayde banala atara baka dugu de la baka dugu mo sonala olu de ya togota akara o de la baka dugu dara Shego Amadou togoka ko Shego Amadou Tijani Allahu akbar ndo abahru o de Allahu akbar nido salatul fati kele ya yoro ti femere a tora katama ala kira ya jira la de ko femina dimo ki kaki je wai bi na yesiza wallahi atara sebele ye farakuluka farakulu kira billahi wala kama ni ya bine bi to ju me ibe neni ali ju ta yoro bebe tige mo wallahi wake sirbe adama de may ngadi ala ye dusuku maga ya yi o tigu bi ke boy fe wallahi shego dugo kanye adamele fleni ye ka fodron auzubillahi minash shaitanir rajim aya ngeli yasri mina wa wasifake adamele to ya bismillahir rahmanir rahim ko kala ka ba tay odo kasi wala dolina amin shengili ko sobe o kofe astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ako ala ya famo koy awo ya famo astaghfirullah alazim ya famo ya fa be ko dala allazi masami la ilaha mawarate illa huwa fa ala wallahi
Alhayu alkayu. Tiens. Masa kenema masa fangatigi. Ndame imo ya famu. Allah. Ndo. Bisaba ali duru. Ana ko. Bisaba ali duru. Ko kati bisaba ali duru. Tiens. Abena shidobi. Afamu ne do. Ay islamiya delugu ya tala. Atala. Ka wala be ka dula. Gulo tala islamiya te delugu ya kweyo. Nga akebe bara e do ka bongono. Wate bo. Halika chekele nombe ka gema madamu yi. Ateta sira do. Ye delugu ya dai. Atakada. Akatimi. Aye ko mo ni dinaje. Aye bigu ta ka sigi ko yi. Afoto eni. No. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sheikh Bisra al-Duru. Odo. Ni claro là. Salatul Fatih. Ayo de kala sisa. Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-Fatih lima uligha wa al-khatim lima sawaqa. Nasir al-haq bil-haqi ولهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مولى العظيم شبيدورو إبو ديو Odo. إكلالي ولا سا لا إله لا إله سبحان الله لا إله إلا الله La ilaha illallah. نكلارو لا لا إله إلا الله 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 Kumami ni nana kana se atotura bisabani duweya. Tiens. Ibi soroka yalama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La anyɛrɛw ka wazifa Laila min fɔlen filɛ o yalama cogo o cogo y'i ja i ka bon kɔnɔ yen n'a y'i ja a fɔ i ka Laila bamanankan ra a fɔ dɔrɔn la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah i ka kɛmɛ dafa a banna o kɛmɛ dafalen min bɛ da o kan a bɛ fɔ o de ma zawaratul kamani o dugaw ye a kalanko kelen n'i y'a lajɛ a bɛ kalan siɲɛ tan ni kelen na suwali siɲɛ 300 ani kɔ de b'a kɔnɔ n'i y'a dɔn k'i tɛ se o la i bɛ tila ka layila in siɲɛ 100 wɛrɛ fara a kan o ye zawaratul kamani jɔyɔrɔ falen ye. Allahu Akbar. ina se dese layila in na La ilaha illallah. i b'o 100 de kɛ tuguni n'i y'o kɛ tuguni o t'o kɛlen 200 i b'i pan zawaratul kamani in kan yanni i ka so la ko Wallahi. n ko a ka nɔgɔ de Seko. Nga dogo. o tuma na o kalalen ko sa dan na o tuma na o ye wazifa ta ye i bɛ sɔrɔ ka na daminɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima o Sheikh bisabali duuru Bɛɛ ala kira kanu de. e sɔlilen kira ka i sigiyɔrɔ la Sheikh bisabali duuru e tɔ ye mun ye bilen mun b'i ni saya bɔ yen
mubeni alijine chende sayare wa fende oite wallahi ere ko me kuma ye ni ni ne bi kɛ cɛ wasifa de wa bɔ kira ta wasila sɔgɔmɔ ani wula Allahu akbar cɛ n'i y'a mɛn zikirullah zikirullah kasiran wallahi o de ye nin ye ala ko suma ka cɛya wa bɔ kira ta wasila sɔgɔmɔ ani wula fɛ ala ko suma i dalen ala ko suma i sigilen ala ko suma i nɔgɔmalen a bɛɛ dama ka kan n'a ka di ye i nɔgɔma n'a ka di ye i da i si dilayɔrɔ i tɔn kan i ka tɛmɛ n'a ye i ka wala kan tɛmɛ bɛ na nin don o tuma nin ye wasifa bannen Allahu akbar ala sɔrɔ cogo a ka nɔgɔ nin ye wasifa de nin don wa a bɛ fɔ min ma ko haduratu haduratul juma a bɛ fɔ sa ko hadara hadara kɔni wasifa kɛ ka hadara kɛ ba an bɛ fila de tu ɲɔgɔn na o tuma na an ye wasifa ta fan fɔ sisan an bɛna min labɛn sisan o ye a y'a ŋaniya siri an bɛna hadura kɛ aw bɛ jate min na a bɛna ye sisan a fɛnw janya tɛ kelen ye an bɛna awa hadura kɛ hadara bɛna daminɛ an na dɔn walanda kɔnɔ i bɛ hawuzibilahi fɔ ka bisimilahi rahmani rahim kalan k'o ba ta ye ka se wala dɔɔnin na ma kosɛbɛ i bɛ sɔrɔ k'a daminɛ asafurula alazima lezi la ilaha illa huwa al-qayyum asafurula alazima lezi la ilaha illa huwa al-qayyum asafurula alazima lezi la ilaha illa huwa al-qayyum o ye saba ye kɔlɔsi kisɛ saba o janya ma ɲɔ bɔ yàrá ye dɔ min kɛ fɔlɔ o ma se bisimilah ayiwa o ye saba ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ulil wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi khairal mudar azim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ulil wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi khairal mudar azim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ulil wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi khairal mudar azim o tɛ saba ye o fana ye saba ye an bɛ hadura de kɔnɔ sisan o saba o dafalen o tuma la an bɛ sɔrɔ ka layila wɛrɛ kɛ layila o ye kɛmɛ tuguni bi duuru n'a ka di ye o ye bi duuru ye an ka fɔcogo la an ye min da fɔlɔ o de ye layila kɔrɔba ye de la ilaha illallah o t'o ye la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah o tuma n'o min ja la ilaha illallah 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 o ye bi duuru ye o kuma n'i ye awa bi saba k'o la n'a ka di ye o tɔ mugan sisan i b'o yɛlɛma la ilaha illallah la ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O kuma o y'o dafalen. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. O tuma na o sɛ bisbali duuru y'o mɛn ko subhanallah ala seliɲɛ bi ye walhamdulillah ala tando bi ye la ilaha illallah allahu akbar ma wɛrɛ tɛ yen fɔ e ala. aw ka nin filɛ bari. nin ye hɛrɛ da ye sa. ala o ye bisabali duuru ye. awɔ. o tuma n'i tilar'o la i bɛ sɔrɔ ka fatuya i bɛ fatuya kalan ka sɔrɔ k'a da a laban ni asafurulayi kelen o joli ye o ye saba ye ka salatuli fatu fana saba da o kan i mana tila o la inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu alayhi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala ashrafil mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Wazifa ni hadara tulen ɲɔgɔn na o y'a bannen pewu. a tɔ foyi tɛ nin kɔfɛ. nin ma ba nin ye wa. n banna. ko wɛrɛ bɛ nin na. nin y'a bɛɛ fɔli ye. tiɲɛ. ne maa o maa ye nin faamu. wa ala tɔgɔ girimanw sɛgɛsɛgɛlen k'u k'i tɛgɛ yanni saya cɛ foyi t'i ye baraji bɔ ni nin. walahi. wa hali mɔgɔ min tɛ nin na bi a minɛ n'i sera la i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Seku Amadu bɔ a kalama dɔrɔn. awɔ. walahi. k'a fɔ n b'a fɛ ka wazifa sigi n ka so. Seku Amadu m'a fɛ ka wazifa sigi n ka so n yɛrɛ kalanden y'i fɛ. awɔ. nka an ka ne bandiw mɔ dɛ. bandi ma fɔ dɛ. o bɛɛ b'a la o. b'a la. a belebelew. u ma t'u dugu bon kɔnɔ Abijan ni Burukina wɔrɔ ko Seku Amadu ka kalandenw don. sisan i y'o fɔ yan. ne wulila k'a bara ci télé la wele tɛ dɛ. i y'a fɔ. n t'u dɔn koyi. a tile saba ye bi ye. n ko ne t'u dɔn. n'a y'u sɔrɔ a y'u minɛ u y'u yɛrɛ ɲini. awɔ. a kɛra. ni ala cɛ. o y'a sɔrɔ jama kunfɔlɔ ye hiri kɛ o kan u ye dɔ sɔrɔ mɔgɔw. ko Seku Amadu Sidibe ka kalandenw don. ko Seku Amadu ka kalandenw don ka Buwake wuli ka jɔ kelen o y'a sɔrɔ ne bɛ yan. diɲɛ gɛlɛyara dɛ an kan bɛ kalanden sɛbɛnw ma. ɔ tuma na ne tun bɛ an fɛ bi ka nin fɔ a ye. n ka maa minnu n'o y'an balimaw ye ka bɔ Faransi. Mɛsata Kulubali a n'a denmuso Bintu Jabate Kadija Jabate u bɛɛ lajɛlen mɔgɔ 10 ani kɔ u ye wurudili minɛ aw ɲɛna. an sigilen bɛ yan sisan u ka message bɛ ka n'an kun ko an connectelen don direct la aw la a bɛ ka min kɛ an yɛrɛ bɛ k'o de kɛ. walahi u yɛrɛ sigilen bɛ sisan u kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ. Mɛsata ka so kɔnɔ an bɛ min na k'u yɛrɛ b'a la. o b'a la. siga foyi t'o la. an bɛ min na sisan k'u yɛrɛ b'a la. a bɛ tɛmɛ nin na. a dan de ye nin. n ka foli bɛ muso in ye. ko kalo sara a ye euro 700 di ne yɛrɛ ma. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala ka ɲɔgɔnna caya. Silamɛw a ye jija a ye kɛ hɔrɔn ye fɔlɔ yanni an ka kɛ silamɛ ye. ni muso in n'a denw ye hɔrɔn ye. o ye ne yɛrɛ fana kabako yan. ne ye Ala deli kɛ maaw ye. dugukolo sanfɛ den kun t'u bolo u ye den sɔrɔ. walahi. bɛɛ kun t'u fɛ bɛn donna. denw kun tɛ baara la u ye baara sɔrɔ u ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ mais ne t'a dɔn si yɔrɔ dɔn. u y'u dɔgɔ i la. ala y'u dɔgɔra. o kama siya dama dama bɛ Mali kɔnɔ yan a ma kɛ gardien ye gansan.
ayiwa dɔgɔnɔ b'o la o ye tiɲɛ danaya don o tɛ o don nka siyaw bɛ yen e k'i ka fɛn bila a kɔrɔ i ka taa Muhammad Rasulullahi ka n'a kɛ n yɛrɛ b'o la o ka n'a kɛ ka n'a kɛ ka n'a kɛ hali an yɛrɛw b'o la i bɛ fɛn bɛɛ fan na o yɔrɔ in bɔ a la dɛ n'an bɛ kunkolo tigɛ ka taa n'a ye i n'a fa ye wallahi o tuma na sɛni fɔ a ye da la walahi ma sisan sɛni fɔ bɛɛ dɔn dɛ mɛ fɔlɔ sɛni fɔ tun t'a fɔ tu o de kama maliyɛn bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn dɔn wallahi maliyɛn bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn dɔn n'i ye siya fɔ e ye min ye i dɔnna kaban Mali jamana in nɔ fa dɔw b'a jamana kɔnɔ an b'a la ko silamɛya an bɛ kule la ɲamaden bolo tɛ silamɛya bali di dɔw kan a b'a bali yan den min b'a sɔrɔ o bɛɛ y'a dɔ ye o t'a la wa n'a fɔra ko bɛɛ ka kuma hɔrɔnya jɔyɔrɔ la don a bɛ taa ɲɛnabɔ na sabu danbe tɛ yen donc maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ni de ye sɛni fɔ ye muso ye n'a kun ko a bɛ sa a kɔfɛ k'i to jamana wɛrɛ ka wuli ta i ka seko fɛ i ni seko min jɛra anw ye moriw ye karamɔgɔ maraka go hali ɲamakala dunan ye o ye tiɲɛ dara anw ta ye n'an nafa b'a la an b'an muɲu k'an da o anw ta ye aw ta ye o mɛ anw bɛ muɲu an bɛ sigi ka i da fiyewu de fo kungo k'i sɔrɔ a tɛ ten a bɛ ten mɛ san joli an jɛlen de don danaya san joli ka den bange a mɔden fɔlɔ-fɔlɔ ka wele Seku Amadu ko naamu mɔden sɔrɔla cɛ don wa an ye den tɔgɔ da Seki Amadu Allahu akbar a tɔgɔ da don ka tila ka 60.000 ci bɔ Allahu akbar mɛ bilayi muso tɛ waritigi ye mɛ hɔrɔn don ladiri don a n'a den barikatigi don walahi ne bi tigɛ Faransi bɛɛ la mɛ nin ka du ne tɛ tigɛ a la n'o t'anw tigɛ mɛ mɔgɔ caman na dɛ an nanamɔgɔw bɛ Faransi an b'a dɔn a musow bɛ a cɛw bɛ yen mɛ ni muso in anw n'a ma bari a ma ɲinɛ an kɔ ala deliw rɔ a ma ɲinɛ an kɔ jigiya la a tɛ ɲinɛ fana a tɛ ɲinɛ sani kalanden ko bɛna dabila mɛ ko dɔw bɛ kalandenya ɲini bi walasa ale kana wari bɔ bilen ka tugu seko kɔ tɛ a ma ban an ka foli bɛ muso in n'a denw ye a ka kan fɛn o fɛn b'a n'a denw sɔrɔ ne b'a jigiya ko o ye ne de sɔrɔ n'a ma ne sɔrɔ a kana segin a kan kalan min filɛ ka kɛ n bɛn'o gundo fɔ aw ye bi a bɛɛ ka wuli n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛna sigi nin kelen kan ko nin Zawuratuli Kamani in bɛ kalan i bɔlen yan kana sira bele mɔgɔ juguya n'a suya bilenw ti foyi k'i la bilen a ta kɛ Allah Allah at-takbir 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 sama at-takbir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala tɔgɔ minnu fɔra yan kɔrɔw b'a kɔrɔ dɔn ala tɔgɔ minnu bɛ ka fɔ a ka girin o de kama maa kɛkuma bɛɛ ni Zawuratuli Kamani bi kalan yɔrɔ min kan jinɛ cɛkɔrɔba mana a fɔ ne ye a y'a fɔ a bunsi jɛlen ka ni i jɔ ma cɛkɔrɔba don n wulila ka bɔ sunɔgɔ la fo n taara n ka kogo kɔfɛla filɛ a ko ne de ka so filɛ i kɛrɛfɛ kɔ yan tiɲɛ a y'a bolo si yɔrɔnin min kɔ kɔfɛ a y'a kɛ a ko kabini n nana yan anw ka denmisɛn tila bɛɛ a bɛɛ tun ye jinɛ kafiriw de ye a ko i bɛ kalan min kɛ tan a ko a y'u bɛɛ gɛn u kulela fa donna dɔw la k'u taara a ko nka ne de bɛ yan i nali kɛra hɛrɛ de ye ne ni n ka denbaya ma a ko nka i bɛ taa bɔ n ye don dɔ ne wulila n ko jinɛ bɔnɲɛ jelikɛ bɛ tugu t'a fɛ n m'a ye n ɲɛ tɛ sokala la ko n ka taa bɔ a ye n ko kɔnɔ kan n k'o yɔrɔ in minɛ donc nin b'a yira ne la jajinɛw de bɛ n'u seli anw fɛ jajinɛ silamɛw de bɛ n'u seli an fɛ o kama a yirala alakira ba fɛ sallallahu alaihi wasallam misiri da kan ka yɛlɛ ka bila ka sagani kɛ misiri da tuguli bɛ jinɛw bolo u n'anw cɛ ko misiri doli ye jinɛ kafiri bɛ sen na jinɛ silamɛ tɛ s'o la ko jinɛ silamɛ b'a ka dɔnni fili de ka tugu an kɔ de n'o tɛ jinɛ kafiri bi taama ka na n'a y'a kɛ tan dɔrɔn a bɛ tunu a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ tɛnɛ kɔnɔ
jinɛ kafiri bi so de la o de kama i bi senga mɛn i ka bɔ ŋɔnɔ de n'a taara a bolo da i kama a donni la a b'o k'an balakaw la n'a dɔ taara u bolo da i kan i bɛ kule fɔ k'i da fara maaw kulo t'i kule k'a la n'i wulila i bɛ ɲininkali k'aw kulo tun tɛ ne kule k'a la maaw b'a fɔ anw kɔni kulo ta ma jinɛ sitanaw bɛ nin kɛ a kana jɔrɔ maa jugu a kana jɔrɔ ɲɛjugu ani dajugu kɛlɛ ka fantanya ba asafurula in de don fani m'a kɛ ni ŋaniya ɲuman ye n'o tɛ ale ye sɛgɛn fura de ye ala yafara mɔgɔ o mɔgɔ ma i ta ye hɛrɛ bɛɛ ye